ala ka kile hɛrɛ la ala ka sababu ɲuman kan ye ka garijɛgɛw fɔ nin jama min sera ka mɛri fo ka n'a ka jama fo ayiwa mɔgɔ minnu nalen bɛ kɛnɛya baara la mɔgɔ min ye laɲini kɛ k'a fɔ ko a b'i ka dugudenw kɛnɛya vraiment o sara t'i bolo n b'o u fo k'u waleɲuman dɔn ala ka jamana sabati jama fɛn fɛn nana aw natɔ min m'aw sɔrɔ o kana aw tatɔ sɔrɔ aw bɛɛ ka bisimila